Galondi segati eme tenya welela fala kachideme. Tenya welela galondi segati eme tenya welela fala kachideme. Tenya welela galondi segati eme tenya welela fala kachideme. Tenya welela namara shikolo mawe tenya welela fala kachideme. Tenya welela saraka jubu bomori tenya welela. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبارين شريف لا تي في لا جبغو مالكونو مالكو كان فوليني ولا يماندو اوي اوديتي او منو سولينو شريف لا تي في لا وقتي بلا جلينا دي اغا واجلي كنه امي باباكو سانفليلا كومين دي اني اكرفس bagaw ani ya fara sanfili dugutigi ana juma misri almami ani ya fara alislamo bela jelenka u bela jelen fara la nyonga ka kurane kalam belebele ke ningo ke hine ani basigi nyinini ka nyeshi anga jamana ma no ye malibai kerengere ne ala ISC jamana obina na fara nyonga minke anga jamana konnala jama be sika do herela chugome ani nga kunche herela o hukum konnala kurane kala ina deja arrondissement a che fara musoka bela jelen bora kana ni hadilna nyima wale ali keneka ninga na sheria bara inundona ni ankara mo Ustaz al-Fadil El-Haj Imam Babasila naleka dakunya fla folikani blasrali femi sorolola angaje anganya do fe yawmin yafiru al-mar'u min akihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ameta ngani masabain fe noye kilinya masaye noye somadu masaye Allah subhanahu wa ta'ala neni aw belajile ala kan kishi ka boshitane toroma aman sinsini masayin toko barkamai ka soli chama ni kishi chama kunyini sayyidil awwalina wal akhirina folomo kuntigi ani labana mo kuntigi noye ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu otemani ko fe alhamdulillah ame kana minga kene badu ame domina do barkamado ame wakati mina do jabi wakati do aslama wole kunye muye anga famo no anga president anga député anga fangatigo alhamdulillah jamana sabay no ISC jamana Mali ani Burkina ani Niger o kanga na nyogon jere badike angwa Mali bayin kono o jama de bina bojien fantan nani mbela jelen fe kana o kuma ame commune mina no ye commune di aywa o nyemogo o ye bunyata ka da anga sanville dugutigi ka ani commune de dugutigi bela jelen no ye Suleiman Kulubali anaka coordinateur ani aywa commune de quartier tan saba adugutigu bebe kenekaya donc oui yande kerengere no ye sanville juma misri kanga kurane kala alimamu dine nyemogo ala mogo ala jon aywa fama yu jigi ke anye kanga na kurane kala bi wula daina ka do ke jama min kun shelendo jamana ima no ye jamana saba no ye ISC jamana Mali ani Burkina ani Niger donc ubina nyogon jeremina ubina baramina jamain kana herela ka wuli herela bashi fui kana bwala islama wule kunye ninde faso kodedo ala kira wude fa sallallahu alaihi wasallama ako hubul watani min al iman magoka ki faso fe ki faso deme ni inni ani kan nafulu ani farkulu ani ka kuma kan ani bulu ani tusukun we limaniya doy komi wakati ka sunu kuma karamago ye nyogon soroya commune di kono aywa ho conseil islamique président avec keneka imama président avec keneka groupement président avec keneka aslama commune de rétabli ko arrondissement 2 aywa adine ko ere akal faramina bi oye anga imami ka bo medne kura ne El Hadji Umar Traoré ale de arrondissement 2 aywa adine ko fama we adine ko kalfa aywa ambalma kayndila
ale yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan yan nɔ ka fara an ka alimamiw caman kan ani diinɛ ɲɛmɔgɔw caman o kuma dugutigi ka yamaruya kɔnɔ ani an ka faamaw ka yamaruya kɔnɔ an b'a fɛ ka kalan daminɛ komi wagati ka surun an bɛna kuranɛ kalan ka yasini kalan ka dalayilu kalan o kuma n'an tilala duwawu la kuma tɔ kan ka kɛ cogoya min na ayiwa o bɛ an ka faamaw n'an ka dugutigiw bolo ni ala sɔnna a ma ala ka deuxième arrondissement voilà k'a bɛ fɔ ko a kana fɔ commune de bilen k'a bɛ fɔ ko deuxième arrondissement voilà ala k'an bɛɛ sababa ma a préfet yɛrɛ a ɲɛmɔgɔba yɛrɛ o yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan n'o ye an balimamuso ye a yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan ni ala sɔnna a ma komi anw ye moriw ye u bɛ tila k'o yɔrɔ tɔ ninnu walanwalan ayiwa anw ye kuranɛ de don ani dalayilu k'o tɔ ninnu ni ala sɔnna a ma u yɛrɛ bɛ to k'o walanwalan ala k'an bɛɛ sababa ma donc an bɛna ayiwa kuranɛ dayɛlɛni an bɛna di ayiwa an ka président yɛrɛ ma n'o ye deuxième arrondissement a diinɛ ko kalan. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. O tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen alikuranɛ kalan belebele kɛra kuranɛ kalan bannen kɔfɛ an karamɔgɔ imam baba sila ale ye laseli kɛ sigi yɛrɛ kun ye min ye a ye walawalali ko la ni ka kɛnɛ yɛrɛ seereyabagaw yalasa olu bɛ se ka faamuyali sɔrɔ sigi kɔnɔna la cogo min fɛn min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmadɔw fɛ. diinɛ ɲɛmɔgɔ nin ye anw jɔyɔrɔ de ye anw ye nin sɔrɔ tiɲɛ de ye an ka maakɔrɔw la an ka karamɔgɔba minnu tɛmɛna an ka waliyuba minnu tɛmɛna an ka sekuba minnu tɛmɛna ka na se an yɛrɛ bɛnbakɛw ma ka na se an mɔkɛw ma fo ka na se an ka cɛkɔrɔba minnu tun ye alimami ye bamakɔ kɔnɔ yan n'an kɛra olu kɔ ye bi a silamɛ an ye nin ye olu de la olu tun bɛ dugawu kɛ jamana ye u mago tɛ dɔrɔmɛ kelen na u b'a kɛ ala jati de kama parce que jamana n'a ɲɛna n'a jara an bɛɛ lajɛlen de b'a hɛrɛ sɔrɔ ala m'an kisira jamana ni tɔɔrɔ y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen b'i ta sɔrɔ a la bon anw karamɔgɔ anw n'anw alimami o tɛ anw ka laɲini ye anw ka laɲini min ye jamana in na ala ka se k'an ka jamana in ala ka se k'a sankɔrɔta ala k'a sankɔrɔta jamana in tɔɔrɔ min b'a kan an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala ka tɔɔrɔ in ye ala k'a wuli a bɛɛ b'a kalama bamakɔ juma misiri si tɛ yen bamakɔ misiri si tɛ yen juma o juma walima seli wagati dɔ alimamuw kelen don k'a ta u bɛ dugawu kɛ jamana ye o ka ca san caman ye bi bamakɔ kɔnɔ ani mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ alimami o alimami bɛ yen a bɛ kutuba de kɛ walima alimami o alimami bɛ yen ni seli de bɛ kɛ a ka misiri kɔnɔ ani zawiyaw u si tɛ yen min tɛ dugawu kɛ jamana in ye alisilamɛw o barika de bɛ jamana in na koyi n'o tɛ min dara mali kan n'i y'a da diɲɛ jamana o jamana kan ɲaguma a firila mais mun ye mali jɔ barika ani dugawu o kuma hali bi anw karamɔgɔ ani anw imamiw an b'a ɲini jamanadenw fɛ an ka ɲɔgɔn minɛ ala y'o de fɔ union fait la force al-ittihadu quwwa wa atasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu fa iza ikhtalaftum wa tanaza'tum wa tazhaba rihukum adamadenw n'a ye ɲɔgɔn sɔsɔ y'a faamu n'aw fara la fanga min b'aw la a ka fanga bɛɛ ban ala y'o de fɔ an ye suratul anfal kɔnɔ o kuma an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn minɛ an kana fara alisilamɛw n kalanna o ne ye ɲɛmɔgɔ ye o n bɛ pilasi dɔ la o ne ye faama o ne tɛ fantan ye o ne ye fantan ye jamana in y'an bɛɛ de jɛ bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la alisilamɛw o kuma anw bɛ min fɔ nin ye alimami ka cikan ye ayiwa ka bɔ an ka ɲɛmɔgɔw da i y'a faamu sɛrifu usumani madani hayidara
ka se an ka imama président baw ma ka se an ka groupement ɲɛmɔgɔw ma ka se an ka sunamɔgɔw ka tɔnba minnu bɛ yen ka se nin bɛɛ lajɛlen ma ani ka se an ka alimamiw bɛɛ lajɛlen ma nin cikan in bɔra olu de yɔrɔ ko n'an jɔra yɔrɔ o yɔrɔ n'an sigira yɔrɔ o yɔrɔ an ka nin message in an ka nin risala in an k'a lase ayiwa jamanadenw ma alisilamɛw. Donc an b'a fɔ ni jamana ɲɛmɔgɔw ye an ye nin kuranɛ min jigin an m'a dabɔ wari kama an m'a dabɔ fɛn kama an ye jamanaden de ye an fana b'an ka jamanadenya kanu o yira i n'a fɔ an ka prophète n'o ye alakira Muhamadu sallallahu alaihi wa sallama a b'a fɔ an ye a ka hadisa la a ko hubbul watani minal iman a ko faso kanu o ye limaniya dɔ de ye. Donc an b'o fɔ ayiwa autorités ye an b'a fɔ ayiwa an ka famille fondationnels ɲare ani turiw ye an b'a fɔ an ka dugutigiw ye an b'a fɔ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen hali bi an ka ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn minɛ jamana in ni Ala sɔnna a ma jamana in a bɛ jɔ wa jamana in bɛ diya wallahi jamana in bɛ diya wa a bɛ diya an ɲɛna Ala ti mɛn o tuma bɛɛ k'i jija duwawu la alisilamɛw sanga ni waati bɛ n kalanna o ma kalan duwawu kɛ alakira de fɔ sallallahu alaihi wa sallam a ko addu'a'u mukhul ibada fa iza faragta fansab wa ila rabbika faragam a ko duwawu de alabato sɛmɛ ni tilala i k'i yɛrɛ sɛgɛn ka Ala wele i k'i dama kasi ka taa Ala subhanahu wa ta'ala la Ala yɛrɛ ko kuranɛ kɔnɔ a ko ud'uni astajibu lakum an k'ale Ala wele a ba an jaabi Ala ay kuloba anna wallahi an sebo de ne ka sima i ka kuranɛ ba in laqad atinaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azima Ala an y'an sɛmɛ i ka kuranɛ ba in de la Ala an y'an sɛmɛ i ka suran ba in na n'o ye suratu yasini Ala an y'an sɛmɛ i ka kira ba in na n'o ye alakira Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam Ala yɛrɛ ko kuranɛ kɔnɔ ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima o kuma an ye salatu kɛ i ka nabi ɲuman ba in kan Ala i k'a kɛ ninnu bonya kɔsɔn kuranɛ ni yasini ani salatu ala nabi o bonya kɔsɔn Ala duwawu min bɛna kɛ wulada in na jamana in ye Ala i k'a minɛ an ka jamana n'o ye AES ye jamana saba Mali ani Burkina ani Niger u bɛna ɲɔgɔn ye min kɛ an ka jamana ba in kɔnɔ Ala ka jamana hɛrɛ la ka jama segi hɛrɛ la baasi foyi kana bɔ a la u ka laɲini fɛn o fɛn n'u bɛ k'a ɲini Ala k'a bɛɛ lajɛlen sabati Ala k'a bɛɛ lajɛlen sabati Ala k'a bɛɛ lajɛlen sabati o kuma nin ye alimamuw ka cikan ye ani an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ani an ka kalandenw nin ye an ka cikan ye k'a lase alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko ne nin kuranɛ kalan in banna ko y'a bannen o t'a bannen dɛ seli wagati bɛɛ bada kulli farida an b'a ɲini ayiwa silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ale bi a ka duwawu kɛ jamana ye ale bi a ka duwawu kɛ jamana ye silamɛw baara min bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ kɔnɔdimi tɛ dɛ ɲɛdimi don bɛɛ ɲɛ b'a la wallahi bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la tuma dɔ la n'i kumana o b'i lagosi k'e nin ye politiki mɔgɔ de ye ne hakili la politiki ko hakili la o dabilala jamana in kɔnɔ parti ko o dabilala wallahi alisilamɛw o kuma alhamdulillah an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la jamana in Ala k'a bɔ Ala ka jamana in Ala k'a bɔ an ye jamana in kalifa Ala ma masa min tɛ kalifa tiɲɛ Ala k'an ka jamana Ala k'a sankɔrɔta Ala ka hɛrɛ caya an yɛrɛ minnu ye jamanadenw ye Ala ka bɛn don an ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka an ni sitanɛ Ala ka a yɔrɔ majanya بجاه المصطفى صلى على محمد الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون اللهم اجعلنا من المفلحين اللهم اجعلنا من الفائزين اللهم اجعلنا من الراشدين بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تعريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلت أو ريب أو شك أو تعجيل تلاوته أو كسل أو سرعة أو زغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إزهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على تمام والكمال والمهذب من كل الهان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من كراه مؤديا حقه مع الأعداء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تكتم لنا بشر وشقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا النوم الغفلة والكسلان آمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيت وجوهنا يوم البعث واتق ركابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وسكل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان يا ديان يا ديان اللهم استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان اللهم آتنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان اللهم زدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بكلاد القرآن وافنا من كل بلاء دنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وادخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في دنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى صراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار والناس واليهود والنصارى وأعدائنا وشرار الناس سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم اهدنا بهداية القرآن وافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران
بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل حزب حسنة وبكل نصف نعمة وبكل ربع رفعة وبكل سمن سناء. اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبتاء توبة وبثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالهاء حكمة وبالخاء خلانا وبدال دنوا وبذال زكاء وبراء رحمة وبذاء زلفة وبسين سناء وبشين شفاء وبصاد صدقا وبداد ديا وبطاء طهارة وبالظاء ظفرا وبالعين علما وبالغين غناء وبالفاء فلاحا وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو وصلة وبالهاء هداية وباللام الألف اللكاء وبالياء يسرا وبالياء يسرا. اللهم يسر لنا ولا تعسر علينا. وصلى الله على سيدنا والنبينا وحبيبنا محمد وآله طاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأنا ونور ما تلونا وهدية واصلة منا إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة والزبير وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وأبو عبيدة عامر بن جراح وحمزة وعباس وجعفر وعقيل والحسن والحسين وفاطمة وخديجة وعائشة وسائر أمهات المؤمنين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا إلى آدم وأمهاتنا إلى حواء وأصدقائنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا كاسة أمركان ومشايخنا كاسة شيخ عبد القادر جيلان وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين آمة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واجعلنا منهم واخذل من خذل المسلمين والإسلام والدولة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد على قدر حبك فيه. اللهم صل على سيدنا محمد على قدر عناياتك به. اللهم صل على سيدنا محمد حق قدره ومقداره. اللهم صل على سيدنا محمد بحرمة الصلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع الذنوب السيئات وترفعنا بها عندك أعلى درجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم يا ربي أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا ومن عذاب الآخرة برحمتك يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام يا إلهي وسيدي ويا مولانا فرج عنا يا ربي. الفاتحة. o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen kuranɛ duwawu o kalana an karamɔgɔlakaw fɛ fɛn min sɔrɔla olu la an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ. يا عليما بخلقه الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. ربنا إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا لا تجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مبروكا
اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مبروكا واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما اللهم لا تجعل فينا ولا معنا عاديا ولا باكيا برحمتك يا ارحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Obela jalenta beneko fega boy ay kuma galamani tengu maba munu nana kana kenen sheria kabini meru la fuga tase ministry ga chido ana nyona wero chama ani sanfili duguti ko yere miriya bora ale mi yorola femi sorola ugo foligani tanu kawni sheria kauna angaje anga nyama da olufe ونفذ كرب المكروبين واقتي دينا للمدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا ارحم الراحمين اللهم ارفعنا البلاء والوباء عن بلدنا هذا خاص وعن سائر بلاد المسلمين عامة اللهم من أرادنا بسوء فاشكره بنفسه اللهم من أراد بدولتنا السوء فاشكره بنفسه اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين السوء فاشكره بنفسه برحمتك يا قهار يا وهاب يا ذو الجلال والإكرام بسر فاتحة عظيم وببركة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة أما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه الغفور الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وانصرنا على من بغى علينا اللهم اجعلنا لك شاكرين لك ذاكرين لك راهبين لك متوائين إليك مخبتين أو منيبين رب تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وعجل دعوتنا وثبت حجتنا وحد قلوبنا وسدد ألسنتنا واسلل سقيمة قلوبنا آمين يا رب العالمين بحرمة اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفحة بعدد كل معلوم لك سبحان يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزل الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. يا الله يا الله يا واحد يا فرد يا الصمد يا اللطيف يا خالق كل شيء ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Le maire de Sans-Fil, présentement maire de Sans-Fil, je me nomme Alou Kassogué. On est très heureux de retrouver les familles fondatrices de Bamako ici. En mes personnes âgées au Fofolo, quand il faut en conseil dire que pour que AS Mangana ala ko nyuma segi c'est salutaire pour la commune. En mes Sans-Fil fou, mo nana ala ka segi na be nyuma franchement, je suis très content et très heureux de parler dans ce sens. Abalmake anakwachide Suleiman Klibali ne de Sans-Fil dugutigi commune de kono bi kuma ulana ni jongo boya kunai les trois familles fondatrices de Bamako Nyareu Touré Draveu luko boya konala
ne bi ala fo ka ala barkada ne bi ala fo ka ala barkada ka dabna nga ministre la kana se nga gouverneur ma kana se nga sous préfet ma ka ala fo ku fo anga sente nyama munu ma anfian Aluseni Ouattara madame Maré ou boyebe poina ni ame joni bomonon ko ni ame joni kunandi afisa wulma wulena kene ka sigi a hakilla boro joni nyoro am badenke anga afisu kurane anga nyama anga almami El Haj Issa Arsina Sissé abora le juro ka ɲɛsin ala ma ka ɲɛsin kumako ma ka ɲɛsin commune ma o bannen ka ɲɛ bonya di ala ma ka budi kira ma ka di silamɛ bɛɛ ma bi an bɛ ala fo ka ala barikada ka nga bo ka nga alimami fo nga alimami bɛɛ fɛn o fɛn nana k'a bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn ni n tilar'o la nga dugutigi bɛɛ Bamako dugutigi bɛɛ an ka ɲɛmaaba Seydou Sangare a ma kɛnɛ sɔrɔ mais a ye Cissé n'o ye commune 5 coordinateur ye a y'o de bila ka na nɔ la n bɛ ala fo ka ala barikada ka nabaga bɛɛ fo ka sanfilakaw fo aw bɛɛ ni cɛ aw bɛɛ ni baraji awa. An bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo wulada in na sigi k'a yira k'a fɔ an nisɔndiyalen don kosɛbɛ jamana ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la ani ne yɛrɛ ka gouverneur tɔgɔ la an bɛ foli kɛ an mago bɛ nin de la bi jamana kɔnɔ ka ni kuranɛ kalanba in kɛ k'a kɛ ɲɛbila baara ye a ka ja AES jamana ɲɛmɔgɔw kan ka na lajɛrɛ min k'an ka jamana kɔnɔ a bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔ kisi ni tanga kɔnɔna na cogo min na ne hakili la o ye koba ye parce que jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilina ba ye nin ye bɛn bɛ se ka na jamana kɔnɔ lakana bɛ se ka na maliyɛn kelen bɛɛ bɛ se ka t'u sigiyɔrɔ la ka lafiya sɔrɔ cogo min na donc n'o kɛra n'an yer'o kɛnɛ kan vraiment an bɛ foli de kɛ ka duwawu de kɛ nin kɛnɛ in ɲɔgɔnna caman ala k'a nɔgɔya an ye duwawu minnu kɛra ala k'a jaabi jamana ye ala ka kisi ni tanga kɛ n'i ko AES i ko dusukun kelen hakilina kelen a bɛɛ bɛ farikolo kelen na sɔnma tigɛ ka bɔ biyɛn na donc ni hɛrɛ yera Mali la a bɛ komi a yera Niger a bɛ komi a yera Burkina donc n'olu bɛna ɲɔgɔn ye la yan nɔ an ye kuranɛ kalan kɛ tiɲɛ don Mali ye jamana pays laïque don mais a majorité de la bɛɛ ye silamɛ ye donc n'an ye nin duwawu don kɛ k'a kɛ ɲɛbila baara ye an bɛ duwawu kɛ ala ka duwawu jaabi ala k'a sigi ɲɔgɔnna caman ala k'a nɔgɔya ma hakɛto bɛ ne ka soli ala Muhamad ne ye madame Traoré Fatou Traoré je suis le sous-préfet du 2e arrondissement du district de Bamako. Abaden Sherifila TV lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foli ni waleɲuman dɔn o ye aw de tɛ aw minnu sɔrɔlen don Sherifila TV la wagati bɛɛ lajɛlen na nin tun y'an ye Bamako sanfili kɔnɔna la alikuranɛ kalan belebele min kɛra sanfili juma misiri la ni k'o kɛ hinɛ ɲini ani bɛn ni sabati ka ɲɛsin an ka jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES jamanadenw bɛ ka na lajɛrɛ min kɛ ba Maliba kɔnɔna la an b'a ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ alikuranɛ min kalanna Ala k'a minɛ duwawu minnu donna Ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ k'a ɲini Ala fɛ an ka jamana cɛ bɛ ni kan bɛɛ Ala k'o don jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ Ala kun y'aw garisɛ don min na o de ye nin an b'a fɔ Ala ka sigida wɛrɛ yira an na salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh shukran lakum. Tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila galondi sega tiemi